kunnafoni cakɛlaw ka hamina tɛ fosi ye o de ye ka se ka kunnafoni jɛlen ni ka o ɲini k'a di aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye septembre kalo tile 9 ye san 2025 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi maa marafɛntigi dɔw kɔntun kelen don ka fɛn min ye kayikaw ye ni ka olu gaw kamana kosɛbɛ kayi ni ɲɔrɔn dugu kɔni n'u kun kelen don kɔni ka sira kɔni ni ka o tigɛ maaw olu la banbagaci wale tigilama caman de kɔni darakira anw ka fintigilakaw olu fɛ unu a ɲɔgɔnna wɛrɛw k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kayi ni bamakɔ sira kɔni ale labilalen don bolimafɛn bolilaw olu bɛ ka taga u taga cogo la a cogoya min na u bɛ ka taga tentɔ wa bolimafɛn minnu tun bɛ yen nɔ n'o y'a sɔrɔ olu kun jɔlen don siradaw la a bolimafɛn bɛɛ lajɛlen kɔni sera a seyɔrɔ la kunu sɔgɔma. Jara transport ale kɔni kelen don k'a ka baaraw ni ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fo ka taga fɔ ko min kɔni o kɛra ka sababuya kɛ karogɛlɛntinɛ tigilamaw kɔni bɔra jabaraw la bɔlɔlɔsira kana la ni ka kunnafoniyaw kɔni di dɔgɔkun tɛmɛnenw na Jara transport kɔni ale kunkan ko kan walasa ka se ka maaw n'u bololaminɛw kisi cogoya min na Jara transport kɔni ale ye baara jɔ fɔlɔ. Fintigi gansan fila olu kɔni fagara maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw fɛ Gobe masurunya o la Gobe filɛ Gabero lamini o la Gabero ale bɛ Gawo o mara la ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ katakatani o de kɔni tun kɔfɛ u tun bɛ ka u kunda Awsa filanan sugu kɔni o kan n'u tun bɛ ka taa dɔgɔjɔ la nin dugu kɔfɔlen kɔni ale bɛ Gabero sigida o la ni bingani wale kɔni taara ka u sɛgɛrɛ maa marafɛntigi ninnu kɔni fɛ u ye nin waleya jugu kɔni kɛ waati min na sa u y'u senfa biribiri. Muso dɔ ni ale ci bɛ t'i jɔ san 71 na ale minɛna an ka fintigilakaw olu fɛ utukalo laban yɛrɛ kɔni o la a kɛra Lele Hoyi dugu o la Lele Hoyi ale bɛ an sɔngo o lamini na sigana kɔni talen don ka ni muso in yɛrɛ kɔni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ ko ani karogɛlɛntinɛ tigilamaw kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa ale de fɛnɛ kɔni tun ka baara kun bɛnnen tɛ fosi ma o de ye ka kunnafoniyaw ni ka o di banbagaci wale tigilamaw ma ni wagati in na a bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo ka sɛgɛsɛgɛli tɔw olu bɛ sen na. Septembre kalo tile 6 sufɛ maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni fɛnɛ ye bingani wale ni ka o ta ka fɛn min ye hôtel campement ale sɛgɛrɛ min ni ale bɛ Mopti dugu yɛrɛ kɔni o la ni hôtel kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ u ka polisiso ale masurunya de la u nana wagati min na sa a kɛra su nɛgɛ kanɲɛ 22 o wagati u sera tuma min na sa u kɔni ye marifa kɔni ni ka o de ci marifa ci kɔni kɛra sababu ye ni ka maa fila kɔni bɔnɛ ani na maa kelen o joginna o maa fila ninnu kɔni cɛ fila ani muso kelen cɛ ninnu kɔni olu ma se ka bɔ u ka jogini da kɔni na u kelen k'u ka nin waleya jugu kɛ kuma min na sa bolila ni ka u kunda Madinɛ Kura sigida kɔni o kan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka tɛgɛ da ni maa ninnu kan. Kabi samiya kɔni ale daminɛna an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ maa 23 de kɔni bɔnɛna a nin na fɛn min ye maa 34 ye olu joginna du 1204 o de kɔni fɛnɛ kɔni binna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye maa 800 ni gɛlɛya kɔni ye olu sɔrɔ maa 900 ni 155 de bɛ yen nɔ ni gɛlɛya kɔni sera olu ma ka sababu kɛ ji walakatali ye ni kunnafoniya in dira cakɛyɔrɔ fɛ cakɛyɔrɔ min ni ale ɲɛsinnen bɛ ji walakatali kunkan ko koɲɛw ɲɛfɔli ma. Bamako Faba marabolo ɲɛma ale kɔni bɔra ni ka sɛbɛnfura cari kunu k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye soirée Dior ye ni musow kɔni kelen don k'a daga kɔni ni ka o sigi n'a sɔrɔ ale fɛn in yɛrɛ kɔni a bɔra jamana kɔkana de la ni maliyɛndenw yɛrɛ kɔni bɛ k'a ta ni k'a kɛ u ka taabolo ye fɛn min ye an ka Faba marabolo ɲɛma ye ale kɔni ye soirée Dior kɔni ni ka interdit an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna la k'a sababuya kɛ ko soirée in kɔni ani an ka danbew olu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bi sɔgɔma in na an y'a kanu ka wele walasa kibaru dɔ bɛ yen ka da aw bɛɛ tulo kan kibaru in ye jumɛn ye n'aw ye jateminɛ kɛ wagati bɔ taabolo kura dɔw nani b'an ka jamana kɔnɔ mun t'an ka danbe ye mun ti bɛn an ka hadamadenya kɔnɔna na o ye jumɛn ye dɔw b'a fɔ a ma ko soirée Dior donc ɲɛnajɛ modèle dɔ don nka an n'an ka tabiya ti bɛn donc
kɔlɔlɔ min b'a la o jateminɛ kɛlen an fɛ an ye a ŋaniya ka tila k'a waleya mun ye a kɛwale ninnu ye a dɔnsen cɛjugu ko kuntankɛ minnu b'a kɔrɔ a yɛrɛ b'a bɛɛ kalama an ye ŋaniya ta ka sɛbɛnfura ta ka dankariya la k'a daminɛ bi la fo ka taa mun kɛ amta segoni donko bunaku kɔni o kan kabini amadu kɔni ale tayana ni ale dɔnkilidala belebele an ka jamana ka taa se jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a furumuso ni o ye Mariama Bagayogo ye ale kɔni y'a ka concert fɔlɔ ni ka o ɲɛnamaya amadu kɔni ale kɔ a kɛra septembre kalo tile 6 san 2025 Faransi jamana yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la ani a denkɛ yɛrɛ kɔni ni o ye Sama Bagayogo ye ale fɛnɛ ye dɔnkilidala ye a bɛ gitari fɛnɛ kɔni fɔ ale de ni a bamuso kɔni bɛ ka dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ ni ye a san 50 de ye amadu ni Mariam kɔni ma dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin ye an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa kɔdivarikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaa kalafili min ni ale burudalen don ka octobre kalo tile 25 natɔ ma kɔnɔ san 2025 sariya sun kɔni ale bɔra ni ka sɛbɛnfura 5 ka o de kɔni yamaruya sɛbɛnfura 60 kɔni bilalen o kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn tun bɛ yen nɔ kɔni k'i ka sɛbɛnfura kɔni ni ka o don jamana ɲɛmaa kalafili la a bɛɛ lajɛlen ta kɔni rejetera Simon Evette Bagbo ale ka taa se Jean-Louis Eben Bilon ma ale ni Alassane Dramane Ouattara ani Sine Awado Melo ka taa se Ariata Ajawu Laguma olu le kɔni bɛna u kan bɔ jamana ɲɛmaa kalafili nata kɔni o nɔfɛ an bɛ taa Nigerikaw ka jamana o kɔnɔna la Ali Zumana ale kɔni y'a ka sufɔlɔ kɔni si kasobon o kɔnɔna la ni o ye Nigera kasobon kɔnɔna ye ale kɔni ye publication hebdomadaire o ɲɛmaaba kɔni o ye a yirala k'a fɔ ko nin cɛba in yɛrɛ kɔni tun bɛ kiiri tigilamaw olu ɲɛma kunu septembre kalo tile 8 san 2025 a kɛlen ka lɛrɛ 48 ni ka o kɛ fintigilakaw bolo sɛgɛsɛgɛli kɔni o la a fɛn min ye u ka ministre ɲɛma ye ni o ye Niger ministre ɲɛma ye ni o ye Ali Mahamani Lamine Zene ale de kɔni ye damakasi sɛbɛn ni ka o don a juguya la k'a sababuya kɛ ko a ye nkalon kɔni ta ni ka o da a la Emmanuel Macron ni ale ye Faransi jamana ɲɛmaa ye ale kɔni bɛna ministre ɲɛmaa kura ni ka o sigi donna nataw kɔni na k'a sababuya kɛ Faransi wasadenw kɔni olu kelen tɛ ka danaya kɔni ni ka o ta ka da u ka ministre ɲɛmaa kan ni o ye François Bayrou ye François Bayrou yɛrɛ kɔni a bɛna a ka walanbila kɔni sɛbɛnw ni ka o di Emmanuel Macron ma bi donya in kɔni na Mali kunnafoni jabaran najɛbɛw ni kunnafoni dama tun b'an bolo kɔrɔ bi ni ka da kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni cɛ ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan